Wala kan bɛ sawaba ma ko an bɔra kuranna tangali ko min ma, ani Ala ye bonya min kɛ kuranna ye, Ala tanga ko nin bɛ ka mɔgɔw dɔ sɔrɔ la minnu yɛrɛ ye dankari kuranna la, u mako tɛ kuranna ko la. Mɔgɔw dɔw fana sɔrɔla minnu ko olu bɛ, olu dalen bɛ kuranna de la, olu bɛ wasa don kuranna de la. Min ye hadisa ko ye, u ma sɔn o ma. Ko an balimamuso dɔ ka ɲininkali, i ko ka bɔ min? Ko an balimamuso dɔ ka ɲininkali nana nin ka ka bɔ Maroc, ko ale furulen bɛ cɛ ma, ale kɔni hijabelen don, a b'a ɲɛda datugu, ɲɛ datugu na, a b'a ɲɛ datugu. Ko mɛ a furulen bɛ cɛ min ma, ko wagati bɛɛ o b'a fɔ ko ale ka niqabu in bɔ, ko ɲɛda tugunna, ko a k'o bɔ. Ko ni ale y'a fɔ ko hadisaw ko i k'i ɲɛda datugu, ko a b'a fɔ ko ale ma da hadisa ko la, ale dalen bɛ kuranna de la, olu ma da hadisa ko in na. Ko ni ale nana don o don, ko komi ani cɛ in tɛ ɲɔgɔn kan, ko ti cɛ in ko ni ale nana fo muso in ka niqabu bɔ de, ale ma da hadisa ko la. Bon, an bɛ min fɔ nin ye, jamakulu min b'a fɔ ko olu b'u wasa don kuranna la, u ma sɔn hadisa ko ma, dɔw bɛ u b'a fɔ ale kuraniyun, olu b'a fɔ k'olu bɛ wasa don kuranna de la, k'olu ma sɔn hadisa ko ma. Dɔnnikɛbaga bɛɛ ye fatawa kɛ, kafiriw de don. Mɔgɔ o mɔgɔ ko ne ye n wasa don kuranna de la, ciden ka hadisa ko i banna a ma, i ye kafiri de. Et puis a tigi ma limana ni hari kuranna yɛrɛ ye. Kuranna de ko laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kuranna de ko ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Kuranna de ko ciden tɛ kuma na nin dingɔ ye, a ye kuma kuma fɔ, o bɛɛ ye wahayi dɔ ye. Kuranna de ko ko ale Ala ye kuranna jigin ciden kan litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim. N ye kuranna jigin ka pour n ye min jigin ka i k'a bange mɔgɔw ye. Ciden ye kuranna bange n'a ka hadisaw de. Kuranna de ko ma atakumu rasulu fakhuzuhu ma nahakum anhu fantahu. Donc mɔgɔ mun b'a fɔ ko ale ma da hadisa ko la, a ma da kuranna yɛrɛ de la fɔlɔ, a ma sɔn kuranna yɛrɛ de ma. Ayiwa, ni mɔgɔ o mɔgɔ ma sɔn hadisa ko ma, bato cogo t'a la fana, Ala bato cogo t'a tigi la. Sali fana ka kɛ raka naani ye, kuranna m'o fɔ, o tɛ kuranna kɔnɔ. Lasara raka naani tɛ kuranna kɔnɔ, futuri raka saba tɛ kuranna kɔnɔ, safo raka naani tɛ kuranna kɔnɔ. Hadisa de nana ka ninnu pɛrɛpɛrɛ latigɛ. Sali wagati b'a daminɛ nin de la, a b'a bɛn nin de la, kuranna m'o fɔ a ye. O hiji yɔrɔ la, kuranna ko a ye taa alikaba kɛrɛkɛrɛ ka taa hiji, mais hiji bato yɔrɔw cogo a bɛɛ tɛ kuranna kɔnɔ. Hadisa dɔ y'o pɛrɛpɛrɛ latigɛ ye. Kuranna ko a ye jaka de bɔ, nafolo juman don ni jaka bɛ bɔ, n'a sera hakɛ juman ni jaka bɛ bɔ, san yɛlɛma juman ni jaka bɛ bɔ, hakɛ juman bɛ bɔ, kuranna m'o fɔ a ye. O ala kulli hali, ka kuma surunya, mɔgɔ o mɔgɔ ma sɔn hadisa ko ma, a ma sɔn kuranna yɛrɛ ma. Et puis Ala bato cogo t'a tigi la, a tɛ se k'Ala bato, kafiri don, silama tɛ. Donc an bɛ min fɔ ni muso ka ɲininkali jaabi la, muso, i bɛ min fɔ de, ni tiɲɛ don, an b'o de fɔ. O de y'a to ne ko an tɛ se ka kiiri tigɛ cɛ mɔgɔ ka tɛ ko mɔgɔ kelen kumana, an ma tɔ kelen dɔ in ka kuma mɛn. An b'a fɔ de, n'a y'a sɔrɔ kuma min fɔra ni tiɲɛ don, nin cɛ sugu, i ka furu sa i k'a bolo, i ka furu sa i ka bɔ nin bolo, silama tɛ. Min ko ale ma sɔn niqabu ko ma, ale sɔnnen tɛ kuranna ko ma, ale ma sɔn hadisa ko ma, silama tɛ. I ka furu sa i ka bɔ a bolo. I bɛ mun ɲini nin bolo? N'a y'a sɔrɔ i bɛ kuma min fɔ tiɲɛ don, n'a y'a fɔra e suturaden don, i bɛ mun ɲini nin bolo? Min ma da ciden na, a ma da ciden ka hadisaw la, e bɛ mun ɲini o bolo? Kafiri don, silama tɛ. N'a y'a sɔrɔ i ye min fɔ tiɲɛ don, i bɔ a bolo. Et puis niqabu hadisa dɔrɔn t'o ye, kuranna yɛrɛ de ko wa idha sa'altumuhunna mata fas'aluhunna min wara hijab. Muso ka ɲɛda datugu, hadisa ko t'o ye, o bɛ kuranna yɛrɛ de kɔnɔ. Jahili don, a tɛ fɛn kalama, ou bien u b'a fɔ min ma jahalu murakab, i tɛ fɛn dɔn, e yɛrɛ t'i ka fɛn dɔnbaliya dɔn. O mɔgɔ sugu de ye bɛ nin kuma suguw fɔ. Donc an bɛ min fɔ i ka ɲininkali jaabu la, ni mɔgɔ o mɔgɔ ko a da la ko ne ma da hadisa ko la, bɔ a bolo, o tɛ silama ye. Han. Ale ka kabila kelen tɛ k'a dɛmɛ, yala ale bɛ bɔ nin na cogo di, ka sɔrɔ cɛ ma bɔ a da la k'a b'a bila, walima ni kabila ma cɛ la? Bon, ko a ko a ka kabila t'a dɛmɛ nin na. Bon, jamanaw dɔ bɛ yen, komi a ye Marɔku minnu min fɔ, a ka ca kadiw bɛ o yɔrɔ la, silama ɲɛmaaw b'o yɔrɔ la. N'i ka y'i ka ko las'u ma, n'u b'u dɛmɛ k'i ka ko ɲɛnabɔ. An b'a jigi sunnamɔgɔ minnu bɛ yen, n'u bɛ ciden ka sunna kala fahamu salafu salih, n'u olu gurupu min bɛ yen, ou bien misiri minnu bɛ yen, ou bien alimami minnu bɛ yen, ou bien silama ɲɛmaa minnu bɛ yen, n'a y'a sɔrɔ e b'a kɛ ka min fɔ tiɲɛ de don, n'i taara lakali o ye, hali n'i ka kabila m'i dɛmɛ, Ala ka jɔn ɲuman dɔw bɛ sɔrɔ jamana kɔnɔ silama ɲɛmaaw la, ou bien sunnamɔgɔ minnu bɛ yen, u b'u dɛmɛ. Ko yala a bɛ se ka daga ale ye a k'a yira muso in na, k'a ŋaniya yira muso in na ko n'a bɔra cɛ bolo k'ale b'a furu? Musikila filɛ nin de ye. O de y'a to an b'a fɔ ni tiɲɛ don. E ko mun y'a fɔ jɔn? Parce que ɲininkali cira dɔ de ma, n'o ye ɲininkali. Ko min ye ɲininkali ci ka na, ko a ko yala ale bɛ se k'a fɔ muso ye n'a y'a ka furu sa ko ale b'a furu wa? O de y'a to ne b'a fɔ musow ka ko wagati bɛɛ n bɛ kuma u kan ni tiɲɛ don. An bɛ Ala deli, an bɛ min miiri o tigi kana koya, kana kɛ muso ni nin ye ɲɔgɔn ye, a b'a fɛ ka kumaw dɔ fɔ ka da cɛ kan pour ka furu sa e ka furu. Laɲini kana kɛ o dɛ. Donc an bɛ min fɔ nin tigi ye, a tɛ daga e ye i k'i kan bɔ fɔlɔ. Muso furulen de don, a tɛ daga e k'i kan bɔ fɔlɔ, fo a ka furu ka sa de fɔlɔ, a ka i da ka ban. O kɔfɛ, ni e sen t'a la, lahidu tɛ n'a cɛ, n'i b'a ɲini furu la, ni diyara ye, a bɛ ɲɔgɔn furu. Mais nin kan ka tɛ daga e k'i kan bɔ a ye fɔlɔ, o tɛ daga i ye. Donc a kana kɛ fana k'a fɔ e de b'a senkɔrɔ fana, e ni muso de bɛ nin na pour ka nkalon dɔ da cɛ la pour ka bɔ a bolo ka furu, ko kana kɛ o fana dɛ. O de y'a to wagati bɛɛ ne b'a fɔ, n'i b'a fɛ ka ban mɔgɔ la cogo o cogo, hali o don n y'o fɔ, kana a kana to ka nkalon da mɔgɔw la ko parce que ne bɛ fɛ ka bɔ a bolo. Ahan. Ko ko dɔ ko ale n'a terikɛ taara juma sali la, ko juma arakan filanan, ko a ka saliji tiɲɛna, ko a bɔra ka taa saliji kurakuraya ka na, a y'a sɔrɔ alimami ye salamu bila. Ko dɔw ko a bɛ juma sali, ko dɔw ko a bɛ sali fana de sali. I m'o de fɔ? Han, a bɛ sali fana de sali, a bɛ sali fana de sali. Arakan filanan kɔni, ni juma sali ma dafa i bolo, saliji tiɲɛna, donc e bɛna wagati min i ma bɛn arakan dafalen wɛrɛ ma alimami bolo, salamu bilala pewu, ni misiri wɛrɛ bɛ yen n'u ma juma sali, n'i bɛ se ka taa juma sali olu nɔfɛ, i bɛ taa juma sali olu nɔfɛ. Mais ni misiri wɛrɛ tɛ yen, sali fana de sali. Han. Banabagatɔ dɔ bɔra dugu wɛrɛ la ka na olu ka dugu la, Ala y'a kɛ a fatura olu ka dugu la. Olu kɔni ma silamɛya taamasiyɛn la, olu ma olu t'a dɔn silamɛ olu ka olu selila ma ko yala olu ye ɲuman kɛ wa? Bon, ko dɔ ko an balima dɔ bɔra jamana wɛrɛ la ka na furakɛ kɛ, ka na olu ka yɔrɔ la ka na furakɛli la, ko mɔgɔ dɔ de nana, mɔgɔ wɛrɛ nana ka bɔ yɔrɔ wɛrɛ la ka na olu fɛ ka na yɛrɛ furakɛ furakɛli la, ko a fatura, ko olu ma silamasi taamasiyɛn la, olu kɔni salira a kan. Bon, e ko u ko cogo di k'u ye ɲuman ou bien juguman kɛ? Dɔnnikɛbaaw ko nin na, mɔgɔ min n'i bɛ jamana min na, jamana in bɛɛ ye silama de ye. N'i bɛ jamana la ni silama jamana de don, ou bien e bɛ jamana kɔnɔ, jamana min ka silama de ka ca, Ou bien cɛ in bɔra jamana de kɔnɔ, jamana min ye silama jamana ye, ou bien a bɔra jamana de kɔnɔ min silama ka ca. Ni o nana e ma, i fatura i bolo, i t'a lahala dɔn, i b'a jate minɛ silama de ye. Sali bɛ k'a kan, an b'a ko, an b'a kasanke, an bɛ sal'a kan, an bɛ taa ayiwa a don ka silama kaburusow la. Min bɛ an kan, o ye o de ye. An b'a jate ni lesiri le ye, ka jate silama de ye, ka jate silama ɲuman de ye, an bɛ sal'a kan de. A ye min kɛ, n'a y'a sɔrɔ a tigi bɔra jamana min na, a silama de ka ca, ou bien silama jamana de don, a b'a jate silama de. A ye sali min k'a kan, baasi t'a la. Mais ni mɔgɔ nana aw ma, a bɔra yɔrɔ min, a bɛɛ kafiri, a bɛɛ ye kafiri de ye. Donc ni o nana o ma, an m'a ka lahala dɔn, a fana lesiri la, a bɛ jate kafiriw de la, mais lahara a ka ko tɔ b'a ni Ala cɛ. Mais aw b'a jate minɛ lesiri in de la. Mais ni silama jamana de don, ou bien jamana jamana silama ka ca de, ni dunan min nana e ma, i t'a ka lahala si dɔn, a fatura i bolo, an b'a jate silama de ye, k'a ko ka kasanke, ka sal'a kan, ka su don silama kaburusow la. Han. Ti mani ko tambonta tuguni. Bon, ko dɔ de fatura ka muso fila to, ko juru minnu bɛ mɔgɔ min fatura, juru minnu b'a la, k'u k'u bɛ juru sara, ka a ka muso dɔ ko ko juru ninnu tɛ sara, o tɛ muso bolo, nafolo tɛ tiɲɛtabagaw yɛrɛ bolo fɔlɔ ni su ka juru de ma sara. Nin ka faamu dɛ. Min ba'di wasiyati yusina bi aw dayn ghayra mudari. Ni Ala ye tiɲɛ fɔ kuranna kɔnɔ, a ko tiɲɛ bɛ tila de fɔlɔ. Wasiya ka ewa ewa sani sinɛ ka tila, a ko wasiya kan, su fatula a ye wasiya kan minnu fɔ, ou bien a ye juru minnu tɔ, Ala k'olu bɔlen kɔfɔ nafolo la de, ni tɔ min tora bɛ tila tiɲɛ. Juru de bɛ wasiya kanw ɲɛ. Mais tafsirikɛlaw ko mun na wasiya kan taw fɔlɔ fɔra juru ɲɛ? Parce que jurumanitigiw, juru tigi de bɛ olu la, kanibaga bɛ olu la. Wasiya kan filɛ, wasiya kɛra min ye, ni aw de ma fɛɛrɛ kɛ k'ale ta ɲɛnabɔ, a ka ca ale yɛrɛ bɛ maloya ka n'aw ɲininka. O de y'a to ale ta bilala juru ɲɛ aya la. Sinon juru de ka gɛlɛn n'a bɛɛ. Ni mɔgɔ fatura fɔlɔ, dɔnnikɛlaw ko a ka nafolo n'a fatura, min fɔlɔ bɛ bɔ a la, tejihiji mu'annatu tejihijihi, n'a y'a sɔrɔ a fatula yɔrɔ min, mɔgɔ ma sɔrɔ min bɛ jɔ n'a koli ye fu, a n'a kasankɛli fu, ani kaburu senni fu, ni silamɛw ma sɔrɔ minnu bɛ nin kɛ, an bɛ ninnu de bɔ su ka nafolo la fɔlɔ. Minnu b'a ko sara bɛ bɔ a la, ni mɔgɔ ma sɔrɔ min b'a a ko fu, ni mɔgɔ ma sɔrɔ min bɛ kasanke di, kasanke sɔngɔ bɛ bɔ a ka nafolo la, ni mɔgɔ ma sɔrɔ min bɛ kaburu sen fu, kaburu sennaw ka sara bɛ bɔ a ka nafolo la, ka taa n'a ka taa ka taa n'a ye kaburu la, ni o ma kɛ fu, ayiwa olu bɛɛ bɛ bɔ a ka nafolo la fɔlɔ. Ni olu bɛɛ bɔra a ka nafolo la wagati min de sa, juru minnu b'a ni Ala cɛ, ni jaka juru minnu b'a la, ou bien a tun y'a labɛn ko a bɛ taa hiju de la, o sa dɔrɔn a fatura, a farida hiju fana de don, juru minnu b'a ni Ala cɛ, ani kafara minnu bɛ yen, ani dafalen minnu bɛ yen, olu bɛ bɔ nafolo la. Ni ala juru minnu b'a ni Ala cɛ, n'olu bɔra a la, wala juru min bɛ ani hadamadenw cɛ, o bɛ fana o bɛna bɔ nafolo la. Juru minnu b'a ni hadamadenw cɛ, o fana bɛna bɔ nafolo la. Ni o bɛ bɔra la sa, a ye wasiya kan minnu kɛ, an bɛ nafolo tila saba ye, k'a ka wasiyakanw bɔ tila sabanan in na. Ni o bɛɛ kɛra, tɔ min bɛ to sa, o de ye tiɲɛtabagaw ka garijɛgɛ ye. Ni fɛn ma to fana, a ka garijɛgɛ t'a bolo. Wala nin ka faamu, hakɛ tɛ a ka muso ye ale k'a fɔ ko juruw tɛ bɔ, ale ta tɛ nafolo ɲɛ fɔlɔ ni su ka juru de ma sara. Dɔrɔmɛ kelen t'a bolo nafolo in na ni su ka juru de ma sara fɔlɔ, a ka hakɛ tɛ. Yalima mɔgɔ minnu bɛ, i b'a sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ ka nimoro ni fɛnw b'i bolo, baarakɛɲɔgɔn ni fɛnw, i b'a sɔrɔ foto ni fɛnw b'olu ka telefɔni na, i n'a fɔ profil ni fɛnw na, ko yalima e yɛrɛ bɛ dɔ sɔrɔ? Bon, o dɔw ko an kumana foto ko la, komi n'a y'a sɔrɔ e ka WhatsApp, e ni mɔgɔ minnu baarakɛɲɔgɔn na, ni minnu bɛ baara ɲɔgɔnyaw ni fɛnw kɛ, olu ka WhatsApp, olu ka foto b'u la, e bɛ fɛn sɔrɔ o la wa? O don an kumana majumu ta, majumu ta kan. Ni mɔgɔ min yɛrɛ y'i ka gurupu de dila, i ka WhatsApp gurupu, aw yɛrɛ de y'a ka damana gurupu dila, a y'a kɛ sarati, ni mɔgɔ min bɛ don an ka gurupu kɔnɔ, foto bɔ i ta la. Ni min ma sɔn ka foto bɔ a ta la, ordre bɛ ninnu tigi bolo, u k'a fɔ i tɛ don an ka site kɔnɔ, ou bien u b'i bɔ u ka site kɔnɔ. An k'o dagara olu ye. Mais ni e ta ye baarakɛɲɔgɔnya de ye, n'i sera ka fɔ min ye foto ko fɔ a ye, a y'a faamu. Min ma t'a faamu, fattaqullaha mastata'tum, foto kana ye e ta la. Ni a bɛ min ta la, ni e ka sago tɛ ale la, o tɛ e kan, o b'a tigi de kan. Ko dɔ de ye muso dɔ furu, furu kɛra tile 3 kɔfɛ, a ye muso bila ko parce que ale y'a sɔrɔ muso npogotigiya ko k'a y'a fɔ muso somɔgɔw ye ko k'u b'a ka furu nafolo lasegin, olu fana k'a la ka hakɛ dɔ kan, o y'a ka furu nafolo lasegin. O bɛɛ la ko nin kiri bɛ cogo? Bon, ko dɔ ko ale ye muso furu, tile 3 a ye muso in bila, ko ale ma muso sɔrɔ npogotigiya na, a ma sɔrɔ ko npogotigiya b'a la, a ma sɔrɔ o cogo la, ko a y'o bila, ko a ko a ka mɔgɔw ka nafolo saga ma. Dɔnnikɛbagaw ko fɔlɔ, n'i ye muso furu, i y'a sɔrɔ npogotigiya tɛ, ordre t'i bolo fɔlɔ ko i k'a bila. Ko min b'i kan, a sutura de. Muso ka npogotiginiya bɛ se ka wuli k'a sɔrɔ a ni cɛ ma jɛ. Sababu caman bɛ a bɛ muso ka npogotiginiya wuli k'a sɔrɔ a ni cɛ ma jɛ. O ko i k'a sutura de, i k'a mara de, i kana hara fɔ mɔgɔ ye janko ko i b'a bila. Ni muso binna ka bɔ, ewa, ni fɛn, ewa, a binna ka bɔ sanfɛ ka cun, o bɛ se ka muso ka npogotiginiya wuli. Ou bien fɛn dɔ n'a yɛlɛn'a kan, a bɛ se ka npogotiginiya wuli. Ou bien bana dɔ bɛ se ka muso sɔrɔ, ni bana in giriyara kan, o bɛɛ bɛ se ka npogotiginiya wuli. Sababu caman bɛ yen, dɔnnikɛbaaw ko bɛ se ka muso ka npogotiginiya wuli k'a sɔrɔ ani cɛ ma jɛ. K'a fɔ ma sɔrɔ npogotiginiya la, kana jɛnɛya fana bisigi n'a ye. I kana bisigiya ni jɛnɛya ye, i ŋaniya ɲa n'a ye, i k'a sutura, i kana fɔ mɔgɔ si ye. Dɔnnikɛbaaw ko a bɛ daga i ye i ka muso bila n'i m'a sɔrɔ npogotigini ye, n'i y'a sarati a ka mɔgɔw ka de. N'u ye sarati de fɔ, ne bɛ muso in furu, mais ne ka sarati ye mun ye? N k'a sɔrɔ n mako bɛ npogotigini de la dɛ, n k'a sɔrɔ npogotigiya la dɛ. N'i ye nin de saratiw kan, u ko ohɔn, npogotigini de don, a ka npogotigiya ma wuli, e y'a furu o la, i y'a sɔrɔ npogotigiya tɛ. Olu muslimuna ala surutihum, silamɛw b'u ka sarati de kɛ. I ye nin sarati de, mais n'i m'a sarati, a tɛ daga ye i ka bɔ. N'a bɔra fana, n'i bɔra fana, i y'a bila, nafolo sagili t'u kan dɛ, parce que an m'a fɔ sarati kɔnɔ. Donc muso ka npogotiginiya wulili in fana, fɛn caman bɛ se ka wuli ni ɛwa jɛɲɔgɔnya tɛ. Donc an bɛ min fɔ o yɔrɔ la, o de don, a tɛ daga i ka bila. Dɔnnikɛbaaw ko i k'a sutura de. N'i y'a bila fana, nafolo sagili t'u kan dɛ, parce que an ma sarata kan. N'a y'a sɔrɔ i y'a saratiw kan de, i m'a sɔrɔ npogotigini ye, u y'i janfa, i bɛ se ka bɔ, u b'i ka nafolo sagu ma. K'a sɔrɔ an bɛ min fɔ diɲɛ laban na fana, k'a fɔ n ye n ka muso sɔrɔ so, n y'a sɔrɔ npogotiginiya la, mɔgɔ caman ka n'i kaman ta n'a ye dɛ. Dɔgɔtɔrɔw bɛ yen sisan, muso ka npogotiginiya bɛ wuli, u b'a ɛwa a sagi, u bɛ a saga nɔ la yen, o fana bɛ yen sisan. O muso npogotiginiya bɛ wuli, u bɛ taa dɔgɔtɔrɔw fɛ, u bɛ a saga nɔ la. Ni e jɛra a nɔfɛ, i b'a sɔrɔ yen a bɛ wuli, joli bɛ bɔ. N k'o fana bɛ yen. Donc an bɛ min fɔ, hadamaden min ni delila tɛ e bolo ko a ye jɛnɛya kɛ, ko n m'a sɔrɔ npogotigi ye dɔrɔn, kana bisigiya jugu bisigiya n'a ye, a sutura kan. A tɛ daga ye ko i b'a bila fana. Ayiwa, n'i y'a bila nin kan fana, nafolo sagi tɛ ye dɛ. Mais n'a y'a sɔrɔ e y'a sarati de, donc olu fana ko ɔhɔn, npogotiginin de don, a ma kɛ, i m'a sɔrɔ npogotigi ye o la, donc i janfara ou bien sarati kan ma dafa, a dagara i ka bɔ o la, i k'i ka nafolo sagi ma. Balimamuso dɔ fɛ, ale kɔni de bɛ suma bolo, mais ni min fɔ ni opération ninnu ni fɛn ka fura ta k'i lasegin i nɔ la, yala k'o tɛ? Bon, ko an da sera min na ɲininkali kɔnɔ, y'a sɔrɔ dɔ ka ɲininkali nana la. An balimamuso dɔ, a ko ale ka bogotiniya wulilen don, ko dɔgɔtɔrɔw ka opéré ka saga nɔ la, ou bien u bɛ furaw dɔ ta ka saga nɔ, a bɛ cogo di? Dɔnnikɛbaaw ko janfa de don, kan'a kɛ cɛ janfa de don, ka mɔgɔw janfa de, ka cɛw janfa. E ka bogotiniya wulila, e fana ka taa dɔgɔtɔrɔw fɛ ka opéré ka saga nɔ la, ou bien u ka furaw ta ka saga nɔ la. Ibnu Usaymin rahimahullahu n'a ɲɔgɔnnaw ɲininkanira nin na, u ko muso kana nin kɛ. Ye n'i ye nin kɛ, i ye cɛ janfa, a tɛ bɛn. Bon, ko a bɛ olu ka laadaw la ko n'i bɛ muso furu, i bɛ taa ni woro ye, ko wajibi de y'o ye wa? O dɔnnikɛbaaw ye min Lejinatu Daima Libuhusil ilmiya ɲininkara min na, furusiri wagati, an ni woro ni tamaro minnu bɛ na ani yiridenw, n'u b'u tila furusiri wagati, u bɛ dɔw bɛ kɔgɔ tila, a Lejinatu Daima ko ninnu ye bidiya de ye furu ko ra, lesiri t'u la. Ni ni ɲininkali ye Lejinatu Daima Libuhusil ilmi wal Ifta i ɲininkara nin na, furu siri yɔrɔ la, n'u worow ni yiridenw bɛna k'u tila, dɔw bɛ kɔgɔ tila, u bɛ cogo di? U ko ninnu tɛ sunna kɔnɔ, laadaw de don, lesiri tɛ ninnu na diinɛ la. U ko min bɛ, parce que minnu bɛ nana ni ninnu ye, u bɛ mun fɔ? Ko an ka laɲini ye de dɔrɔn pour ka furu jɛnsɛn, n'an ye woro in di min ma, an ye tamaro in di min ma, an ye kɔgɔ in di min ma, an b'a fɛ ka ɲɔgɔn kibaruya ni nin de ka furu jɛnsɛn, mɔgɔw ka furu don. U ko ciden ye walima de bila u nɔ la. Silamɛya sariya min bɛ furu bange, silamɛya sariya ko damadɔ fɔ. Lejina Daima ko silamɛya sariya ko damadɔ fɔ furu bangeli la. A ko ni furu bɛ kɛ, seerew ka bɔ, o ye furu bangeli le. Silamɛya sariya ko ni furu bɛ kɛ, musow ka jɛnbɛ fɔ. Nɔgɔya kɛra musow dama ka jɛnbɛ fɔ, o kɛra mun kama? Furu bangeli. Silamɛya sariya ko walima ka faga, i ka mɔgɔw wele u kana dumuni kɛ, a kɛra mun kama? Furu bangeli. Donc an ka wasa don silamɛya sariya in taw la, min ye an yɛrɛ ka laadaw ye ko an b'o kɛ pour furu bangeli kama. Donc ciden n'a ka sɛbɛw ma min kɛ, an ka yɛrɛ kɔlɔsa ma, an k'o ye k'o to ye. Donc ni mɔgɔ min sera k'u laadaw bila, o de ka ɲi. Lezina Daima Libuhusil ilmi wal Ifta ɲininkara nin na, tamaro ninnu, yiriden ninnu, furu siri yɔrɔ la, kɔgɔw k'o tila, u ko diina sunna t'o ye, sariya t'o ye. Furu bangeli fɔra ka sɔrɔ ninnu tɛ. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wala kan bɛ sawaba ma.